Washington DC tile saba lajɛrɛ in bɛna na kɛ sababu ye ka laseli kuraw kɛ kuruba la nafolokun bilaliw taabolo cogoyaw kan ka kuma balomafɛnw lakana taabolow kan Ukraine jamana kɛra sababu ye ka gɛlɛya don minnu siraw la ka kuma wagati yɛlɛmaw gɛlɛyaw kan ani bɛjɛ fangaw ni mara kɛcogow fɛnɛ kan ne ka tila k'a jira fɛnɛ ko l'Amérique ma ɲina farafina kɔ san 8 lajɛrɛ ɲɔgɔnna nin kɔfɛ min kɛra san 2014 waati la ka fanga to président Barack Obama bolo farafina dɛmɛli haju ma deli ka kɛ l'Amérique jamana kuntigi kɔrɔ Donald Trump ka ko ye a ma waleya dugu tile kelen k'a sɔrɔ Joe Biden ne ale ye jamanadenw ani faso jama fangasow cɛla baarakɛ ɲɔgɔnya siraw n'a bɛ wele nanzarakan na ko multilatéralisme kɛnɛ bɔli kɔkɔrɔmadonbaga gɛlɛn ye duniya kɔnɔna na ka hakilinaw ye ka farafina ladun duniya gun diplomasi kɔnɔna na a ye a yira k'a fɔ ko jɔyɔrɔ ani sigilan kɛrɛnkɛrɛnni kan ka di farafina ma duniya keleyatɔnba ka lakana koɲɛw latigɛ cakɛda kɔnɔna na n'a bɛ wele ko conseil de sécurité a b'o siraw kan k'u kɔkɔrɔma don kosɛbɛ wa fɛnɛ ni lajɛrɛ in senfɛ a bɛna wele bila yaasa jɔyɔrɔ ka di farafina keleyatɔnba Union africaine ma duniya jamana setigibaw ka kulu G20 kɔnɔna na ka farafina kɛ a tɔnden ye a ka kɔrɔsigibaga dɔ ka fɔ la lajɛrɛ nin bɛ kan ka kɛ fɛnɛ ka kɛɲɛ ni taabolo kuraw ye ka ɲɛsin farafina ma taabolo minnu lakodɔnniya kɛra ɲinan tilema waati la ne l'Amérique jamana ka baara ni dɛmɛw siraw hakilinaw kuraw ye farafina gun kan yaasa ka sira tigɛ Chine ani Russie jamana la Chine jamana ye jamana fɔlɔ ye duniya kɔnɔna na min ka juru ka ca fantan jamanaw la a bɛ nafolokun min dun baaraw siraw fɛ ne a bɛ wele ko investissement farafina gun kan yɔrɔ minnu dugujukɔrɔ nafolo mafɛnw ka ca barika ka bon kosɛbɛ Russie jamana fɛnɛ bɛ a ka siraw kan k'a la sinsin kosɛbɛ ani farafina ni ɲɔgɔn cɛla la ne kɛnyɛrɛ ye lakanakɛla kulu ka baaraw ye ani fɛnɛ u bɛ kan ka siraw la sinsin u ni capital dɔw ni ɲɔgɔn cɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu mars kalo tɛmɛnen daminɛ la ye u ban k'u ka kan di duniya keleyatɔnba ka ɲangili danatigɛlikanw kan ka ɲɛsin Russie jamana ma u ka kɛlɛgɛrɛn binni na Ukraine jamana kan waleya min kɛra u ni l'Amérique jamana cɛla bɛnbaliyaw ye